ibro sebe bansa ne nani fana sebela nte o denkuna bo re kaka kakela hadina tonni do Kofi Annan me men kun famba na watinna to men ko joma sinilon o lanila koron manala alambe paksama amina ni kame ko joma sinilon bo mo ika yebi meno ika olelo me fe me sinini o lonin te join ni ka qur'ana ma fele ala ba fo qur'ana kono ko ni masi talon iri menke sini mo fenen talon iri sadu mena to sobe o korole kuma balade ko mi ka fatu mena ani kuma kulumare kuma la sinaro ala lonkani ki jonia sabati alay kayira molla ka foko anakan ni ka to fora bukano wala français ro mirin ni tasi be mesrala wonyo be sura fana nakano to sobe to lala iko momo ko joma sinilon atira lonko nin kambe fenom o kambe fenfema ayala lone fola si ka ayira ko buna ramadi ilonta danasi nene ye lomeno ikolon lomen temeni ikolon feme sinini John Longo to nyawo awa tabari kala kramo ora ben kakadi kalon andun kan trebi barkanando ebra kafasi man sebe meno ne bena kafa keme kafa bilulu ani lulu ni manyina mafili bilulu ni fla jati ni manyina mafili kaban fana ibansa ne nani jati ya ibansa no sebela nintin wire denkuna boka kan kakela hadina tonne do anato kalami ole Kofi Annan di nongo ya ko mindo ratuma anya fe kamenlo ile la kafa men bansa sebele bulunte nana ne bena nanima uye kumala muneka uyi sebe kodon mandalla tabarikala ni kan ye kenani kan anana nyafoli kanima ni ka kafan nu henen sebele u sebeni ne ko ka nyafo nyafoli ko fe nyalon be nyalon ko fe bara be bo fenfe ni afa ayeke 5-4 na fora 5 fam na fam na dike o kuma nunu kono walma kafa nunu kono kafa belebele nani nen ni foloni ni ne to ko morila dandan morila dandan okoro muni man galo ko dili dane dandan to yawro oh donc mori o enere ko enere la dandan okoro anka sebe hadisi kafa men la dan ka hadisi ko lonia dan ida kono bo muna dan dina la me dante lonina ala ko kay dina dafa okoro fenfen dafara dambala mais mo joni be se ka dina kran kase dina dana o manchade be don ne claro ko wada no te dan dina la dan te mina wole lonini abeti ala kira kisina ba ka hadisi men fo ala samon sa kira la sero o hadisi be na hadisi wa keme hadisi wa tani na hadisi keme ni bikononto anani wa keme wa tani nani hadisi keme hadisi bikononto anani fen la corona kwa kuti Muhammad ko fo aka men fo ko kire ko fla ko saba aka men ma sensen aka fo na bora ale Muhammad le daro wole be na hadisi ba keme batan na hadisi keme na hadisi bikononto anani o yolo okoro ko dala adan lona dan fora o nga ka fo kibe hadisi o kilingire na karan fo wa bedafa wole tenya salayaro fi sebedo o hadisi lonia dan nin kafa in tolara o ko murla dandan kitabul hadith bil lughatayn saranon lera kanflama arabu anunko afla bela kono ni ka arabu kanelo ini kafa insanka arabu kan o karankwa ni do kan kole don waro ni do ka fla bela lo tabarikala afla bela de no do ka foko tono fla to so sevangela na te tiari tono saba bere so wali tono ta ko na kenya le tiari o abetin hadisi beten ngono hadisi wa kemen watan nan ko tengono hadisi wa kile hadisi kemen fla hadisi biduru le ngono ngam muna foro ko hadisi lonia da o korote ko hadisi be dando me hadisi lonia e loni men dilima o ibo besore ngono nin kelempe kono iba besore ngono no bo hadisi ko lonia be lonia su saba ni au adoptira ken nani o te dore hadisi su belebele flado hadisi dobe o ye fogo ma ko la foba saranu hadis nabawi
o ye hadisi jumɛn i n'a fɔ sɛ Abu Huraira ta y'a fɔ ko ala kira k'a fɔ an ye ka taa ten ko gbalo ye gbɛkurun to wari ye seliji t'a rɔ mɔgɔ min ni seliji mina la ka ɲina olu nɔngɔnkuru kɔ wala mɔgɔ min ni seliji mina la ka ji dɛsɛra bolo dodo ni sen tontolen ma kira ko gbalo ye o tiri ye Abu Huraira ta b'o hadisi la kali ko kira ko gbalo ye gbɛkurun to wari ye a ko kira le k'a fɔ kisi n'a baba o ye hadisi fɔcogo dɔ ye o ye a siyɔrɔma fɔlɔ ye hadisi siyɔrɔma filanan a bɛ fɔ o ma le ko Abu Huraira ta ko ala kira ko ala ko o tɛ dan kira la o bɛ timi kira la ka sa ala ma a fɔ o ma ko saranu bɛsɛ o saranu bɛsɛ hadisi kudisi o saranu bɛsɛ o dɔ le ye ala kira ko kisi n'a baba ko ala ka adama damen kɛ a ka adama karan kala lɔni baarada 1000 na mitiye 1000 ka fɔ adama ye i n'i denw min ko n bɛ duɲa kɔ n diyana a ye duɲa ɲini ni mitiye 1000 dɔ la nka mɔgɔ kana duɲa ɲini diina rɔ o diina ye ne ala ta ye i kana diina kɛ marchandise di k'i ye duɲa ɲina rɔ ko n tana le nka mɔnsɔnya tayiriya sɛnɛkɛ biyamara a fɛn fɛn mitiye 1000 de duɲa kɔnɔ adamaden ye baara la mitiye mɛn na mitiye 1000 tubabu ni arabu ni farafin nka ko mɔgɔ kana diina kɛ karajaw de ka duɲa ɲini a rɔ ka kɛ jula y'a fɛn ye min karamɔgɔ dɔ y'a kalaya ma waati o ye haramu de fɔ o hadisi sugu a fɔ olu ma ko hadisi kudusi lafɔba o ye saranu bɛsɛ de ala kira ye mɛn mida la ala ma o ye hadisiw le de ala ka mɛn lɔnniya fɔ kira ye k'a yamaru d'a ma mɛ a kuma fɔ an la o bɔra kira yɛrɛ la kisi nɛma baba o walawalali ani o ɲalɔn o ye dandan kɔnɔ kelen hadisi dɔlu fana bɛ a fɔ ma ko hadisi a bɛ fɔ hadisiw lu ma ko bɛnkɛna lu ma alimutafaqu ale hadisi dɔw bɛ yen bon an filɛ k'a fɔ sisan ko kira la hadisi bɛna hadisi 100,000 194 yɔrɔ an k'o fɔ sisan kitabu jeli k'o lakali kira kumakan ni sɔrɔ kitabu jumɛn ni jumɛn kɔnɔ n'o lɔnna ko nin ye hadisi kitabu de ba silamɛya diina kitabu bɛɛ kira kumakan y'a bɛɛ kɔnɔ kisiya baba mais o kitabu bɛɛ tɛ hadisi kitabu kitabu dulu le boloma kani kira kumakan lakali kama o kitabu ni k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo kitabu 26 nka kitabu 13 bɛ yen n'i ye min ye o kɔnɔ tuma caman n'i ka baara k'a la i di bɛn pakisa ma n'a ye sababa de o tuma o kafa 13 o a hadisi faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna hadisi 100,000 hadisi 4,000 hadisi 16 ma kitabu 13 kɔnɔ hadisi dɔ de n'i kira kumakan ye o 13 fɛn fɛn kɔnɔ baara k'a la o sɛgɛsɛgɛ ne k'o jubɛ k'o tɛntɛn k'o kisɛ di jama ma a bɛ ten o hadisi 100,000 ani 16 n'o ye kitabu 13 nin kɔnɔ o kitabu 13 o le fana nana si ka 6 ta kɔnɔ n'i ye min ye 6 fana kɔnɔ a fɔ olu ma ko saranu kafa piyo 6 o piyo 6 o ka fila fana ta wɔrɔ n'i ye min ye 2 o fana kɔnɔ ɲininkali t'a la jatemina t'a la a bɔ ni min a kɛnɛma ba a man kɛnɛ ba o t'a rɔ o de ye Bukhari ni Muslim o Bukhari ni Muslim fana kɔnɔ u ka kelen fana yira bawo jama b'a la de fo ka kelen ko fɔ dɛ fo ka kelen yira bɛɛ mina mɛn la damada ma o le kɛra Bukhari de o ni ma filɛ 219 an ka Bukhari sɛbɛn kɔrɔ ka ba ka Muslim sɛbɛn kɔrɔ an nana o ɲabɔ yan saron 220 kelen na an ka kuranna ji kunya kɛ an nana o fana ɲabɔ yan ɲina an bɛ dandan kan n'a ye muru la danda ye o tuma hadisi lɔnniyaw le b'a kɔnɔ hadisi 114 ani 194 o la an na min karanna dɔ fɔlɔ o ye hadisi 25 ye an bɛ baara kɛla hadisi min na an na dawalu an na diina bilasiralikanw an ye baara la kira la hadisi 25 le la o mɛ o hadisi 25 an bɔra hadisi 13 sɛbɛ n ko rɔ
o hadisi 17 o bɛnna an bolo kitabu 9 ma o kitabu 9 o dole bɛ an bolo bi n'a tɔ ko Morila Dandan o kosɔn n'i ka ɲi karan mɔgɔ minnu kɔnna anw ye kira kumakanw fara ɲɔgɔn kan nɔ olu kibaruya b'a kɔnɔ min ka bɛɛ dan kira kumakan kale dɔ o kibaruya b'a kɔnɔ mais min ma kaba nin bɛri nin tɛ kitabu de ko a sun bɛ yen arabu rɔ ko an ka o ta k'o dalaminɛ ni kitabu an yɛrɛ kan si ka mɛn sɛbɛn an yɛrɛ ye tɔlu wale foro rɔ ko fara ɲɔgɔn kan kɛ yen ka i doni ta kana so an fana ka wele ɲɔgɔn kɛ na min ka arabu kabakoya bon a donna ne yɛrɛ Egypte tile misira u ka arabu kabakoya kosɛbɛ bon u fɛ k'a fɔ ko farafin tɛ mɔdi mɛ nin se wala diina basa kɛnɛ kan ka fara ɲɔgɔn kanw kɛ ala kumakan ni kira kumakan na k'o ɲabɔ k'o k'a tari olu fɛ an kan ka to sori n'olu ka mɛn ɲabɔ k'o sama ma an k'an bolo kɛ u t'a la mɛ ka fɔ ko farafin ni ɲabɔli kɛ ka diina karan ka hadisi lɔn ka se alu ɲɔgɔn na alu ka labɛn min kɛ ka kitabu ladan kira kumakan na ko mori o ɲɔgɔn kɛ farafinna o bɔra o ka arabu kabakoya dɛ fo a kɛra kuma misɛn camani nka laban na a labɔra le bon kitabu le hadisi le b'a kɔnɔ namara tɛ mɛn nɔ wuya t'a rɔ ayiwa foyi hadisi fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ fɔra kaba k'a bɔ yɔrɔ f'u ye a tin haleluya Musa i da kɛ to mila kuma bɔra rɔ i sila ma ɲininkali kɛ la ne na ma ɲininkali kɛ kɔfɛ kombo amra na kana ina kame ka bɛn fɔlɔmani ma ani fɔmɛ mani ko Morila Dandan ndo nya bɛn saba gɔdɛ le fana la ne mani mɛ fana kuma ne fana tɔdi ni nin tɔ ko Muata Maliki Muata Maliki ale le tɔ ko al Muata lil Imam Maliki ibn Anas ɲɛba Maliki la senbɛn ɲɛba Maliki ka kitabu mɛn sɛbɛ k'i senbɛn an kunti Muhamadu Sengama kisi ni nama bama ni lɔnnibaga minnu ka ala kitabu karan olu fana k'i sen bɛn ale senkan ma nin kɔnɔ a fɔra wolo dɔ ko al Muata lil Imam Malik ibn Anas Imam Malik ye diina karamɔgɔba de ye taasila ni karamɔgɔ mɛn kofɔla o mɔgɔ filanan ale de a ka karan kɛ a balola duɲa waati tɛmɛni min ka duɲa nafa kuranna kɔfɛ kitabu mana dugukolo kan silamɛya kɔnɔ min ka silamɛlu nafa ka se dɔn ala tele ya bɛ kamera ma ala ko moyidi se fa ni ne tɔ ko Muata Maliki ni y'a kudun fɔlɔ ye kudun fila le an ka ne dala mina kan kɛ nkori a fana ye kan filama de di arabu sɛbɛliw b'a kɔnɔ nko sɛbɛli fana b'a kɔnɔ minnu fana arabu rɔ kɔrɔ sɛbɛn ko rɔ saa de kɛ tɔnɔ fila de ye kitabu kelen kɔnɔ Imam Maliki la Muata ni ale le kitabu di men la korona men fɔlɔ sɛbɛra hadisi kitabu rɔ kelen hadisi kitabu le fiqhu kitabu le ni ka mɛn ko fiqhu o ye hadisi lɔnniya ɲɛɲinitɔ ye ni ka mɛn ko tafsiri o ye kuranna lɔnniya ɲɛfɔtɔ ye tafsiri lɔnniya nana sa kuranna de faamu fiqhu nana sa hadisi de faamu o lɔnniya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kitabu kelen min kɔnɔ o le filɛ nin ale kɔfɛ karamɔgɔlu nana minnu ka ala ka minnu sɔrɔ duɲɛ wuli lɔnni na nka o fɛn ma baara i n'a fɔ ale ba min b'an na o ye hadisi kitabu le ladanna o tɛ hadisi ni fiqhu fara ɲɔgɔn kan ni min nana n'o ka fiqhu ladan i bɛ fiqhu dɔrɔn de y'o rɔ o tɛ hadisi y'o rɔ mɛ ale kelen de ka fila sɔrɔ bon ala k'a sɔrɔ lɔnni mɛn na f'a ɲɔ a bɔ ɲɔgɔn kɔ ale tɔ ko Muata Maliki ale ye page 707 ayiwa page 24 Morila Dandan page 707 page 66 Maliki la senbɛn n'an ka nin sɛbɛn karo 4 lolon lɛri 4 lɔkun tele 4 Dandan ye sɛbɛn an bolo karo 9 de kɔnɔ bon ale ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin kan nin su ne bɛ yen arabu rɔ k'a la ɲɛkɔrɔ k'a dalaminɛ nin don ɲinini an yɛrɛ ɲɛ le k'a fara ɲɔgɔn kan o kosɔn ale ɲininkali siyara ale kuma siyara arabulu bolo bawo olu fɛ k'a fɔ ko nin tɛ se k'a ladan farafin bolo nka a ladanni filɛ bawo y'a fɔra le ko ɲɔn tɛ naden dɔn mɛ ɲɔn tɛ duɲa rɔ o tɛ sɔn a kuma ka siya kaban fana lɔnni tɛ mɔgɔ tari diina tɛ mɔgɔ tari nin fila si tɛ mɔgɔ kelen tari lɔnni t'i tari diina t'i tari diina ala tari a ka di ala ye ka min sɔn a ka diina lɔnniya la a y'olu sɔn a la mɔgɔ min b'a sɔn lɔnni fana na o tiri tɔ ko lɔnni na hali n'a sɔrɔ la ko dennin don a sabanan ale le filɛ komi a ye ɲɛ b'a la cogo min na a fɔ ka nin ma de ko fudu lɛra kitabu nikah
de men ka gelen de beri dunya ro o le furu dedi kuma men ka sia kuma men kam se dunya kuma beri o ye furu kuma ye do le fola lo rate bana o ni do kam ko furu man ga kane a fonne ko fodu ayura di nyoma fodu o ko fodo yesa onga ni kama felebi chemena muso tura nyombolo fodu o mashare ado furu dana la bolo ka kanun dan ka jarabi dan ka dianya dan ni sabate kele ni kanun bedo ni dote dianya tino te dianya bini dote jarabi tote ko ni jarabi le folo bena ni jarabi nana dianya bena ni dianya nana kanun bena ni kanun ka alili jigi o bela ba furu ma nga ni furu nana koro kanun dianya jarabi aberi bo ali to derima wole ko so ibi muso betu bolo wole ko so ibetu iche bolo nga kasoro jarabi bana tina ite mutu ine be mutu ko so be tin wole yi to ko furu sa wole ba o kanun do nyona ni ki miri muso didi ma lome fa o ka kamin fo ba o ka kamin fo idire iche ma lome kamin foriye o kane be to munumuna flo kono fo ka da se sayama o muna ni kama fle furu la dana le kamana mana bali koni ni kama fle bi mana mana le be ka furu bali fe furu ye mo mana mana mo mena furu sala bi furu te wonyona la mana mana sala to nyaawro furu te nyayini na mulo funa ndo na kono o fele lo ndo te wulu de na moloni ibe furu nyayini ne ye do furu kono na on te furu nyayini na fando na kono furu donte furu le yobolonta ni jigina kaban mfilida nyina da mbebo fola prekado do banu le directly wole na bi furu gelala me mo be ka furu ke toloneri kasoro mado bado ta soro ku sebedo o ka foko mbeta folo ka bakana o fentaleri ko mo ay ka wati gelle ken na sebeka ni furu le ranka kalo nani tiritan sheyne ken gam furu kiti me akono kiti kemefla kiti bi kono dan kono do avec ma furu kwa kuma la sunaro amba fola ko ka furu tun kanuna yoro ba o be fo ka furu tun kanuna o ye fili o ye muni aba fo ko ka kanun tun furu la wala ka furu tun kanuna furu ba fili lodi muna moni ini musole kera kanuna folo kanun wole la banye kila furu di ko sobe o koro le furu bra tun kanuna na amba fo so ko ka kanun tun furu la kanun te tun na furu la bo ini mote furula ko la banye ke kanu kanindi o tisekala bari no tisekala kanu te tu na furula furule be tun kanna o kiti mu ye mamadi dina muso masunya ani muso masunya ni na kiti mu la kibaro franfasia dolla muso masunya ni muso masunya mu ni ina fo ele muso ye kem saranga do bolo ayudo na so ko kama la kibaro we muso masu mimi na ora itafla ke uko bo o kiti yemuni silama yakora on muso masu yani mzarige do na ko muso men kama onula o were fena kiti yemui anini muso cheka mzarige mina lomi nga amaso ka nga da lube da fara ko muso yi nine bolo seriya be da fara nga imai muso kan kiti mambola yi muso blalale wa wala ya ma do ni lare o kiti ni kono kuma la sudano kiti keme fla kiti bi kono to ni kono do me ni kono furu ko nya anani na na la ban wole dawa ani kunwadi dawa ni kuwa dawa ka wandilile di kuwa o mreli dawa yo kun ka wandilidi nga o tani dawa parce ni ko dawa we arabu kanri dawa to islamia islamaya kilili islamaya la wuleli kana alama we islamaya ka dawari men ni dawa o korole ka kuma fuye kuma men kabun ya klima fuisi na foto ko ham men wora nima kuma fonya memba bonya ima de ka nyomen afonya ki makaba akoro ki makaba isi ni dade wa aren dona lo ko da wa ba kaune akono ikiso ikiba na fori ira foto ko ham ida wa on kunwa o ko Kenya nyuma le fola ko Kenya mendi ila son ni ko ide mase ko karisa nin kete nin fote
nga iseni ko barake ko ko ne ka nin bara into ndenge bolo me malo na be se ka keda nga ina na sora brake Kenya ma mem bomba e hakilima e re yiri tintara kala Kenya nga dongo wori ku wa okoro ari do fay lontaka ngolo nyere ko teri ikuno loni no wi do ka fa ntola do ko dawani ku wa ali hikima kauneri arabakana ko al hikmatu wal khibratu abe dawani kunwa kan wa kilin ani kemel ba kono min kilin beri mo kaba ko ya adoye jumai ko imrindi la kunu ko ni kana la kunu to kuro mani imrindi la kunu koro ila jamana don la kunu kalu nyaayere ni kana lu dom imrindi la kunu me kele la kunu adole odi ani adole fana ye ko dunya ye wala dale di nga ni ma de wala da famu ere ke wala dale ani nyana maya ye dunya wala da famu na tuma me wa so don le bra bala kran sara la nen ka nya yoro mi a proverbe la mali asana la mali me men ke la da sara kano ko proverbe ko sebe kuma si oro ma wulu fala kono bo sanda isu sabai sanda be kuma sanda be sanda munu be o sana yo kalde o suya sabari ale abebalo dobe obe kuma ki mo bani na son dobe obe kuma ka muso murutile kuma kan kelen min di muso dusu ma bronka akolo baro o le haro o kuma do le fene haro membe mo kafanin tashi kuma lu haro membe iso miri ni tashi da kuma la sunaro muso do be aka samwan lulu ka ba ke ka furu kono kele make nenni make mo le wurira kata muso yinga karisa furu ka gele nyami kan mele ni che samwan do be furla nenni kama bo busile kama bo au kunaro otuma krisi jumana wala kurina akako ko nango fuye muso go kale konyoma lo ni konyoma lo kunyo ale chele kwa maku katabu la dula ale kata aida fauni baula o kultura cheka ka sota ale fana ta soka utura tara usiraro dolo chela soka bi chela sona bila cheki wuli soka ka soma suza ka yere ko ni asin holay ayira soka ngo continuera seranya fe soka ke bigo o te bigo flana che na soma susala ka yele ko ni asin flana usiranya fe soka ke bigo siye yelori sabanano che wuli la yukora ma hunga maha aka marfa bo bororo ka so bonga fa ko ni asabana ba ke bre da ne sabani ha ako musolo be ka nyafo jamai ako ne jamanan chema nka nini kama nini muna ko ye bala dantama ile mi signalo ile ma so burnyalo no tene ntaka o manebi me ga tabri be science wa iti akli malo ko jamana ma ko sebe kwa yelera akima dona kan kuma su sa kan sumbo ka fa mako ni asin foloi ko ni a foloi oh ko kabo le ba fobi plana ma ba wo dama le ni da wine wari mota shi ba ko korole ni kai ni muso dona ikana te da foloi irala ikana so ki dianan ko ni sawnan ko irala I dan meni lu kono wa muso bi la lu seria tien wa muso ba yire ala furu tien o kapsa kene ki la lu seria tien o tiandi atini do mala so men fana se bada ibulo wati kuru dengeli kuro o da wani kun wani se bana karo flale kono ale yi ko don kan wa killing ani kemedi me kisa berebere kono no ba ali mota se ko se nam awa tabari kalan kano amri na kame kranfa muri amri na kame joma sinilong idun klente studio kono amri na kana kwanyala si Musa Balandu Jalula sinani ni kala krosi amra kranfa muri na kame joma sinilong abrana kana ma kafamen sebene na doye murla dandandi katrete fudu lera uta kula dawani kunwal kana nyondolu kafa nani jate wol bra dante aldu ay denkuna boka kanka ke luñ mande wole la hadina tondi bolo do ben man ne kene ka be ba dedication ni ma mena to kala ko fiya nan ntoma Musa namo kuma bra be amma kadiyanye anye sola foli gire bla ma krafa muri kamaraye bo ni kama fena boni foka ileti
aka jine kambe ne suandi a kubeda fana kana la ka fanyi kuna boke ya o ye mande nyamana ni nyonte tama o kanindo diare di anye sola wole folo foli blama ye andi men fo baden beye ka fo ni samli mari jora ma bolodo ben kala la ma bebra ke karina to dimashi mena to kroni no ye kombiti tele koronodi amena ka fanyi kuna boke kofi anan jabadala Malik konde fo bilibili baw kono o braba sorona ambulo ambra molu fana kili kora krika bele makline fenfe ni le ye dokra na arabu do wala ye dokra na nkodo bawa ka fo sise ko kamflamale o annu gere de se kala seriali ke kramfala ka fanyinka kama soro anai koro aluka benye son kelendi negere foloma ko alugudo ke krofo kanti sreke bonyana gbiliade alaka ke ne ka kafa folome wori murla danda nka ko gbe folo dala ka lome kan incident nongo ya o kan soro ka fida men koro nka lo yin kwa bena mulu bunafa na ko fe ko gbe la kanen folo wara be mema a sebene yin ko ateda ha silama ye yi silama nyon lebu fransa memba oke kwala de wa woti lebu fransa fo ala bona wala ndeka nyine kran katre ne o kana yoro nendo do yi modo tumbine kwa ye modo futula yele ko do facebook ka bari wotre lebu fransa le akoma ko kramo ko tuyala ko kuila bi kuma ni mbranne nafa kontre ntasara ko do modo labi bari la kuma ni mbra yiranna ko ni ko ke odo ibra alala julu srado sa ba wala ketole woti lebu fransa la fo ala bona obra ke kleni aflana nka dayele lon flana mendo wa sebene ye ko dolu ko nyeme nko kumfa menda ko nye dokrado a sebene ko mumuni na kasole dunyadi ko kafri la rigene le dunyadi la kibaro nka oye o kan negere kan ne foro nafa o kan ngira le nafa bawo o nyo krana lo meno wodi o ka tere wati betekala mo bara ba mo so ari kina ida fo ko wole kaju bari baba lo na ka fo kumu na ka so le dunyade e kalo o banane wodi o do kila kuma kanu yetene kran famori ka wala ka fa flana malikla sembe ambudo fana jube kama fene ne men fola aluye ya fola mako academy nko jumbu oka kafani ye kafani ladane jurumu mendo amaka akaba ko yana ko sebe adala milali a sebeli serialu akara ndumane ba ni menu ka kafani menu harje kada kafani do ulbena ye kafo kafani sebene dala milali fadi mendo so nya sitala bon akada wanu kumfo wa menfo faida wuri lili philosophie ka wule do falu se yo ka latin nyame ili doliye ka wule kuma ma sandale ili doliye ka waye sandale re wuldi ili wa doliye sanda munune ili wa doliye ka ye ko wule do fole ne di do fola male ko ale ka menya fosize odo anye bekila Kofi Annan karina to dimasilo na to nima never pil korondore njekula ambena kafani nu kuna bolike ni samli mari jenda kramfa bena ala kafani wala like bo atisado fulena ya wati kole wi ambena kumari okoso anna fulili joma molu fana ye kaida ko alubra jamana na fanya me antese o bedo jiwaro la yambi anko ni sewane ne nkufuru bakurufu metoro kadrete aywa anna kula te da fana toro ko ka alufu alukero kalubulusi anna lulamba ko moment bonne fo jamana breka kana amagbe o yele gine mu mela londa ne di ana folie sira aluma rodo tabarikala andina kana lonkasia kulubali andini le mayinika ka beta kun manema ibala crossing barasu ka ka jamana kono afarane bona dolela aye bona dolela jamurul kana kono no do ye ana namna sabati bonari dina na drinko la sabati bona katra te fana ana krambondalu yala ay lagbara ba men na to klanite Kofi Annan la harina tondo wi bonda sabawu la lonia da ba ayni gouvernement ka ko do be nyan manema obra ben kakadi kabon ko sinfonia da menema kase bima ansininte men ye ana karanta sagada folomadi o bla sebesoro
men ye du masada fene de lo bra soro 4 temene ana librairie klinkilina biraden na bawo librairie chemon bali Conakry ambi na ya fana ko leradalu lerada irika fenfen be bra sebe soro al binin ka kafa kuna boni koma bimbin kemelo kemela amra jima fa soro ulubero 4 te ana kuna si dalma ni ala di ala ma khoni andi na da kun chama ira molla anya min la kuma o refena kam yo ankara mo kante sulumana ala ma jafalama amina ya rabbi ayesa la lumina mo ko ko bra dugudo ko ka datu pepepe bawo ale tere nko chefedi ni woluna kuna ale sa ko nko ding tangbere wulla ka kunna bo no e krama baba di ala si kanda ama pela wati nati a kinda la symfonia o fene farido siga wati ni funi nge gure fana bra kunna bo men ko kramo ko eti bolo la ko ne bolo mina la nya sama kele ndikawa wolo kele kram fa muri jomasin lodi funi nge na ya mafle amma sambina ni bo folo abra ka fa keme bilo ni flasebe fara fin dema mi nyonke o liyo ko bala kalta le di ni farafin kote o ko bala kalta le di men kan ka blal sinin sigelundo o do kram fa muri te tunu na butun dunya do ni dina ye sebeli ye kran ye ale tunu mraba ba aramaden moli jire do fola dana ibri jire do fola dan anyuma ya juma ye ko ni benyin ni nyuma ne ma o do anya min fola yana akana fo alu jire ko ba aye sedomina o le ye namukula sabatidi obuloma juma chena muso 4 te menu ya mafela wati nati ni kona ke dugukolo kan sigima sigiroma mine konin taro ba ambe ni kono renje kulema obra bi ka momen soro ni duguma la fale medi le sanfe ba ko fiye jama chamanta la ko sebe karilu koni kono kombiti tele konondo o kana mo sisoro ni yo kona kriya ni mana ka ko ni mafle ba na tuma ni miseni menke kuma la na majin abake ko ni lalala dulu dawra wa hama dulu kumra wa ne ale do di musa faida mangin kali sabale neblo ala le kabo ko sabati ni kangan bakele me selikela maninka kano sumaila nanfo jabi ba kanya gira ka fo ko ala ko le kia abatu ki e kam me na ya baturo warabu kamu faida ko marketing adi klili kana sira mo bore fana ma wika gira ka fo ko warabu fili ko mo me ya fara de ka ko salite ke maninka kano ko yarabu fili di ba kanya gira kala ko le dai te meno mela maini kali formano de jala kramo mode se selikela maninka kano ba kurana gini arabu le ro mamra nan fo jabiye ala sallama nga kanu na maini kali formano di maini kali flana mo semana kula krosiro ya fala kunku kuma kana di ba kiba me kunku ko maninka kanu ko kangre fo ilete kala nku science le di ba nku maninka kangbele liti alambe paksama amina ya le follow sadi se kala nkuro wala sadi ke nkura na ke bale we dina wala da kono lay anu to lay ni kafa kuna bokoy anana na kafa kure keneka ora ni nyingal mem bumbuni kafa ka ani soko kumake ba do te kumari kiro fote ko bla o mako watile la ni go kadi bari be kunjona ni go ka tebe atebe kunjona o te da kunya kiren kodi te da kunya fla kodi do feme nyingal fla na ye na ye nko dologo ko kumakano dologo ko sebello wala kumakana wala sebelle nko ye lonyale di killing nko ye sebelle di kumakan ni sebenaro kumakan ni tolura men o di sebaro mena sorra ko kumakane atire sela kumakan kile ne sebela na imaniga kan kile men nko sebeli le lonyale lonin do ye murande ye fenfen karo awlata ima tasare iri kiningoro karo iri tokoro karo iri bashi karo iri kabala aro be kun iba mem blara waro bo loni etini o ko so loni ne loni fane ye muran kono fen loni fane muran kono la wala loni fane be ke muran men kono wole to ko sebeli o ko so loni ba fi ko dina kabon nga loni kabwari o ko so loni esila dina nya fala loni venen kabun nga aywa sebeli kabwari o ko so sebeli esila loni nya fala sebeli kabule ko ni hakili men ga sebeli blai o kabun hakili sebeli di o ko so hakili sila sebeli dilana hakili venen kabun nga mansa men ga hakili da o kabwari o ko so ala venen sila ka hakili da ni mfenani ne yonko dina kabun nga dina kafsa nga loni kabwari
dina le kafsa ba ibe ni ka dina loni soro ni be dina mori hal ni te loni dongori iri kisi mais mana ka loni dongori nyaanya ni te dina mori te kisi o koro le dina le kafsa ga loni ne kabo loni fana la bonya sebeli kabo ari sebeli na la bonya hakili kabo ari hakili fana la bonya mansa men ka hakili na tida o kabo ari do sebeli ye loni mara murane di loni tumbe an fe mande yan ga mara murane tuntia amara murane nani sisan ka karo do momini ya fala ko nko ye kuma kanedi olu mon kolo ni do ma tu kusi ta kono kolo yen ko karam folo ira lonworo ni sebeli le ni sebelite ira lonworo ka fo ko loni do wol ma loni te arabu sebeli murane di français murane di ala batula arabu sebeli do awa ala kutala do français sebeli fene beti nko sebeli fene beti ba hal ni ka français ma frère jotigu ye jo sola français kano iba arabu la ma vele jotigu be jo batula arabu kano on fene na kana iba ni na ya ibe jo batula soro be jo batula ana kano do koro le ko kan deni mo le la mais mo deni hakili le la hakili deni alala ko so ni ki yere don ibi tigi don mais mo ni ti yere don ise ki tigi don donc ko te kandi sebeli le lonini science de la kalia bolo mamutu sinena yemi histoire nyama géographie philosophie ni belle loni nko kono bo loni e bonda le iba do bo min kono e ka wole kono kolo bo afone ko dan dina la me dan tel loni na do dan yoro wole do damina yoro arete ibi miru loni ya fen ma français ni sinwan arabulo nko bra be dama kongon kabanka be dalaka ki te fa kilgina do ka kan bo do rete ni sebeli bibulo kaba boro libro di mele mamuto wole boro ro keri men kani boro ro ni o dori ni sunyi arabu sebeli na brabla nko boro ro ni fana sunye arabu ye kuna brabla nko bororo danda ye ati da wani kun waiti o koro ni nunu brake nko bororo mo gora mini fana be ni bara nyonka kan am bela deni nko bororo kewlela foka tabla ala sawdona donc nko loni ya le akono o koso ni kakara loni memba ki la irisa hele manaro nko sebelele o koso asila ka kambe sebe ba maladan kankama ala dani loni ne kama naam obrabe awa tabarikala karamfa muri kamara joma sinilon ngon lana la men nana ninte men don nana bena murla dandama katrate fudu lera ani dawani kunwa duldu tone ni sumaya murbulu en mandin kono ibe sa kilina belebe nin soro ye ni ko murla dandam iba soro furu lera malikila semben da wani kunwa nga krenkrenya lera da fenfe ni la soro ye olu fenbe be ka soro yoro kilene do o yoro kilo ni tafe ye fako o yoro kilo mo wole kramo sebe marala lera dari awa samadan da kuno koroye awa ahmed sekture samadan ahmed sekture kreve kramo sebe la gbelengulen frete keme woro moni sein bi lolu ane lolu bi woron flani fla bi woron flani saba e ko saba keme woro moni sein bi lolu ane lolu bi woron flani fla bi woron flani saba ni momo mako yala i ka soro ko ni fe i ka so ko ba fe o be ba atala baba mena o le to ko kran se mara ka fan be ji ni kana kare fa o le la o le be karo tala la jina kono Mali kono Korowari kono Burkina kono Saralon kono Gambia kono Senegal kono Ghana kono Liberia kono o le to ko mande jamana kono do adi ni baka ko tungam kana na yoro wore fenfe ni mande ka deni wali jamana kan ibe kran sebe marakili ala ni ferete kirena ni ka sonson iba ke dunya lele do wala iba ke fanfa na la sona i ta meni ina men songo srala ido o la chima iba ke a nani beko wala ko ni daduma ila ba ali teo songo no yema ko sebe ni do yesaba ko iba imaji nyami kan songo yele lale
nga iba mayele son gode ala be paksa ma amin ala mo na paksa ma karamo ero ko fandila ibra thomas redol di sisen kaben ika foloma menta ni kafa nanindo murla danda ni fudu lera ni dawani kunwa katrete malikila sembe ni mayina o kafa nani wolle la na nyakoro yanti ibra do ta sisen ka do fo kono ko kan wore bla mo wolu nyakoro si ko sebe yala to saba mento ne di se kelen fola msali ya kulan kuma dulu fola bola men ya kono ko samol di se mi kumfana ala nyamema tabarikala dandan ikalo an karamona wole fola kuni wara mo soro ala senedo kanyin ale ka kitabu do sebe u ya wole ka kuma kan a kuma kan halate kitabu kono la dalakala abani dogo ko karamo ko donc ko kitabu ni be durusine bolale akoko de ko ne de ka sebe ko nga men sebe ni so kono ko nya fola ko ngan kan yin gawma ko ali ni tara mo soro ala senero itara soro abraba lani na tu ya yin ga ko karamo ne ko ka muni mun lan foro do ya yina o ti lo ki nyalan kala sama afaka ali ga seneke ale ma seneke o mba atini feme dandan hadisi ni ka dalaka yesla hadisi folo mima kuma nyablaro o be ala kira kisina ba ko anara fonye ko nyanyana ta ko flado yala kamantun talante ta ngoro ka don arigine woni kadinya wa woni makasurna doni tiya duma memba mina ningungo ala wobla ala do bla ko nyanyana ta flado ko le forani karamo iko si kuma iro mba kadi ko ne kuna kira ko kisina ba nginne ma ko nlora nyana tala ala kan lo ko muhammadu yana tamo ko flado arikiyama imanton fangelin ka bedo arigine nkoro a fangelin o do arigine ka soro nyingali tei foi wole kadinya ba walma ki kesoro do ni nadi ni memminara ni nana ko bla mungadi kira ko konga surna don ne swandi surna don konga wole swandi wole kabon awa wole di labolike memman don fangelen do yente ko amota sabalo ka nyinga oho konga lon surna don keto ala ni serenya jonne nye badi kira ko kay ma fam ko ne keto momin bola boludo min ba mina ala ni serenya jongolu temina law monto julumunto noni mini lalo la Brazila ku ka fe o madafa nyana la wule bola o ko so lon ba fiye ku ka to afola so kala man soro na kila la jamaro dangalle suranda o kila la soro doni dangale do wote bane abralo ile nyaranto le jo ya falalle ala kana amina angana lallo ka sakura de swe wole wa walma ala ma amina da kira wa ambobulo donc ni ko kala man soro kira la soro donno o koro le kira na to min intervention kala il est très beaucoup il est dangale wa ko kleni comme wati to wati do men fana ni to ko muata maliki la semben maliki la semben imam maliki ala madiya karam amina ale le ko mo damado be dina loni temina na woti bulo yito dina ntanyaro me kana loni dina kiti mina o vena o mo doli juadi mo me man na fakolon o kore mo men ka dina wora suandi kaslama ya bla no ko ala ko ta ki boy yo bla amana ke momo e bani mema e be se ko nya fo mo yewa kile ani kai kana o dina loni mina mola mo me wuya folai mo me malo wuya foro amonyoy o tem malo ka wuya la kirala kisina ba ay ba mo lo wuya folari kai kana dina loni mbida otima ay kana dina loni mbida naluma fanama même akola amanyalo ay kana dina loni mbida moma men ko ale ni dungo mo me mo lo wulela kana lema molu kan ikanka molu wule ka taalama me ka molu wule ka nyesin lema molu ile bato mo ya fara nyoga kanade ile lema ki ile ke molu nyakoro aladi kai ba woti kai kana dina loni mbida oma ina fo dunyala bankra mo famba beti nyanga ikanka molu wule ka ta udi alalema kira ka molu wule le ki bo molu nye uye wala ko me anbe mo an man lo le bi ka molu wule ayena nele maya ayala de ka ke nele o nele ke taw kisila
ne de ko taw kuma bola la kibaru na ka shune ka iserne ki ifa kuta ka ne son ki ifa je ka ne so ne bi kuma bola hara imam maliki ko kai kana dina loni mida otima ira fam o kuma la sura o ngono mwata o feme furu lera di ni ka fa bele bari furu lera furu ba ni ka fa ne kono na Aisha tala kuma do be ambo ke ka kuma kunje Aisha ko kalu dim faw na kray dim so do na wo mena kaye wo mafele kanya o ko furu nya kam senda iketo dim so do na wo mena kiya mafele kanya dim so dito chemema kike chain dogbe kusebe ba adili lele ma it is aboliti ma de fendo dili kano o boli mano ni bani demso dila mojuma ni bani demso dila soma dolominama kafirima lambentama dinantama ani demso bana jara bilala o kofe na na ye ka ko mojuma te kebo boshi o e bara de na Aisha ko kwai abaka dim dila mominima kayo mafele ko di furu nyakamse kira da sahaba dobe atokwa Abdullah ibn Mas'ud ala ma dira ma le ko hali dunya toba to sinin dunya toba to tirekele kale de musota ali mfuruke sa chegwana to knilo ala nyakorol wulilo ali di furuke ali ta fe ka sa ka to bananya do muso banan walma muso me ma te fururo o mi sela ko lo o le ye bon lo ni ka dala ka kontala bon lo ni bon dala kani fansani garanti bo dawa portu de mena ababa dia di do me kontala bayire la dia ni sa ko muso men te fururo naka muso bananya swali o mi sela tin muso do be aka fa danka satola che baba le ko kota fara fa ndembe karana ja fay warti makonona la akbar demso boro kalama lo me amadiaye me amame ko ra jangarola asara na tora saya dlanka aka kuma kan kelen fo lonin ko sebe ko to kawani didi akwa fama ko mfa chew bora ne ko ke yirika iki isona ki do nini chewte mi bonni chewte mbamra yin ala fene ne la dunya la wati la ban dunya kono i dona ne ni furu nema te nyame ala ma ala doni ni arigine teti la demso bano fura dro kasa ale lodi dumante mena dado kulumba fosi abrase ki ma technicien na brantra yibitane no gaitra yama karla lama me bitame na brake brano bodi na yema solo na numero ay masron ton numero dala kale abruma no anka numero mendi rawo sebe mara la frate ke me woronu mwani si bi lolu anen lolu bi woron lan fla bi woron lan saba ale lodi ibu bang songi edi anki barok soro ale lodi nam tabarikala citoyen ke musu direni moba faida menka gura la samulo bi ando ni wuro yado kabira family surama ngori kalon ne furba mansadi era angena nyombe tenena to talloli ba temiri service wala musa gili bakros me muri tawre kala ne re kanen to manka muri kamara jo masilo katrate lon kasia ani kro musa balandu jallo fulasi na miranke lodi fulay kan so musula mabre ber la ngagre ma ana fo miranke maka ko reka ne furba mansadi era inshallah anna nyombe tenelo fuli be se sori ka bangula ma ne zo be to ko don foli kelo ando de honorable Lamine Kolema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kuma yeye kuma bambali yeye kuma da kolon yeye bado da kolon yeye usini bado bate kelendi